أكبر الدامنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye kari su ye, hijiriya 1447, saharu jumadal akhiri, min ye hijiriya san kalo 6 na, bi su in ye 9nan ye. Miladi nasaraw ka jate 2025, san kalo 11 na, bi su in ye o bi sabanan ye. An bɛ Dawudabugu masjid Rajabu, an b'o kɔnɔ. تفسير سورة الزمر وهي مكية. Nin ye suratu Jumaru ka tafsiri daminɛtɔ ye. Sura in jiginna ka ciden to Maka sigi de la, o y'a sɔrɔ a ma hijira kɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. An bɛ nin sura in kala, an b'a damina ni Ala ka tɔgɔ ɲuman bɛɛ ye. An bɛ sura in damina ka barika ɲini kɛ ni Ala ka tɔgɔ ɲuman bɛɛ ye. Arahman ni nɛɛma labɔlen tigi don. Diɲɛ nɛɛma, lagara nɛɛma bɛɛ tigi ye Ala ye. Arahmanu ye Ala ka mankutu ye, Ala ka tɔgɔ don. Arahim, nɛɛma lasebaga de ye Ala ye a ka jɔn muminw ma yawmal qiyama don. Wa kana bil muminina rahima. Arahim fana Ala ka tɔgɔ don, Ala ka mankutu don. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. Nin Kurana jiginna ka bɔ Ala de fɛ, Ala min ye se masa ye. An ko ijjatil qadari wa ijjatil qahari wa ijjatil imtinai. Ala ka bɔ se tigi don a ka karabali la, se tigi don a ka titiri la, se tigi don a ka balili la. Ni Ala ko a bɛ min kɛ, balibaga t'a la. Alhakim, kiiritigɛbaga de Ala ye, ko dɔnbaga de ye Ala ye, a ka ko bɛɛ labɛnnen de don. Inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi. Ala ko ciden ma, ne Ala ye Kurana jigi ka ni tiɲɛ de. Tiɲɛ de bɛ kuranna kɔnɔ. Fa'budillaha mukhlisan lahu diina. Ala kelen pewu bato. I k'i ka bato bɛɛ kalasi Ala kelen pewu ye. K'i dusukun kalasi Ala kelen pewu ye. Ala lillahi diinul khalis. Diina kalasilen, bato kalasilenw, olu de Ala ta ye dɛ. Diina min ma kalasi, bato min ma kalasi, o tɛ Ala ta ye. Awa, o bato sugu laban t'a la yɛrɛ, laban t'a la. Ko ko ma kɛ Ala kama de, ko ko tɛ Ala kama ko ye, a tɛ laban. Imamuna Maliki y'o de fɔ: ma kana lillahi yabqi wa ma kana li ghayrillahi yajhabu sharia. Min kɛra Ala ye, o bɛ to de kudayi. Min ma kɛ Ala ye, o bɛ taa joona. Ala lillahi dinul khalis. Wallazina ittakhadhu min dunihi awliya, minnu ye bisiɲɔgɔnw mina ka bato fɛn wɛrɛw mina min tɛ Ala ye, musiriki ninnu, boli batola ninnu, min ta ye tungu de, min ta ye waliju de kaburu kɔnɔ, min ta ye maaba dɔ de, u b'a kɛ ka minnu bato ka fara Ala kan, u ka ujura ye mun ye? U ka huja ye mun ye? U b'u ka delila kɛ mun ye? Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi julfa. Maka musirikiw ni bɔli batolaw, u b'u ka bɔli bato min na, u b'a fɔ de ko olu m'u ka bato fɛnw bato k'u fara Ala ka foyi kama f'u k'u gɛrɛ Ala la, u k'u gɛrɛ Ala la. N'u mako bɛ u ka diɲɛ ko min na, n'u bɛ se k'u gɛrɛ Ala la, ni Ala b'o ko in ɲɛnabɔ olu ye cogo min, a kɛra garijɛgɛ ko ye, a kɛra denko ye, a kɛra banako ye, u ka diɲɛ ko min n'u mako bɛ Ala la, bato fɛnw na se k'u gɛrɛ Ala la, Ala bɛ se k'o kɛ u y'olu ye joona cogo min. Parce que musirikiw dalen tun tɛ lahara la. Olu y'u ka batofɛnw fara Ala ka diɲɛ nafa dɔrɔn de kama, u n'u gɛrɛ Ala la, u ka diɲɛ nafaw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min. Ko sinon ko olu b'a dɔn ko olu b'a kɛ ka minnu bato ka fara Ala kan, k'u u dali tɛ bolo, u tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ. Mais a kun ye k'u gɛrɛ Ala de la. Ayiwa, hali sisan musirikiw fana, komi an bɛna tafsiru la cogo min, hali sisan ka musirikiw fana ka huja n'u ka delila, u bɛ ayiwa seku bato ni maba bato bato la. Delila wɛrɛ su t'u bolo, huja wɛrɛ su t'u bolo, ko olu b'a dɔn mɔgɔ ɲuman ninnu, olu b'a dɔn ko Alaw tɛ, u ma dali kɛ, mais olu y'u bato de dɔrɔn, u bɛ se ka surunyali don kɛ olu ni Ala cɛ cogo min. Hali sisan seku batolaw fana ka huja ye o de o. Mɔgɔ minnu ni hakilina sugu b'o la, aw ye Ala ni hadamaden de kɛ kelen ye, aw ye Ala ni hadamadenw de kɛ kelen ye. Diɲɛ masakɛw bɛ cogo min, aw ye Ala ka masaya kɛ komi o cogo da. Ala ta ni olu ta tɛ kelen ye, komi a bɛna fɔ cogo min ko an man ka batofɛnw bato foyi kama f'u kan gɛrɛ Ala la. Inna Allaha yahkum bainahum fima hum fihi yaqtalifun. Awa, Ala bɛ kiiri tugu ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. U tun bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ min na diɲɛ kɔnɔ ye, Ala bɛ kiiri tugu ni ɲɔgɔn cɛ lahara. Inna Allah la yahdi man huwa kajibu kafaru. Aw, mɔgɔ min ye nkalontigɛla ye, Ala t'a kanda, Ala tɛ kafiri kanda. Donc Ala y'a yira ya, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, ko e y'a bato pour a k'i gɛrɛ Ala la dɛ, e m'a bato ko Ala dɛ, o m'a bato ko a bɛ dali kɛ, o m'a bato ko a bɛ sa ka kunu kɛ, e y'a bato da k'i gɛrɛ Ala la. Ala ko i tɔgɔ de nkalontigɛla, i tɔgɔ de kafiri. E ye nkalontigɛla de, e ye kafiri de. Ni Ala tɛ nkalontigɛla kanda, n tɛ kafiri kanda. Law arada Allahu an yattakhidha walada, ni Ala tun y'a laɲini a ka den mina a yɛrɛ ye, lastafa mimma yakhluqu ma yasha. Ala yɛrɛ ye danfɛn minnu da, tun bɛ danfɛn a ka danfɛn minnu n'a y'u da, min ka d'a ye, a tun b'o choisi siɲɛ kelen k'o kɛ den ye. Subhanahu, mais Ala seniyalen don ka bɔ o ma, Ala seniyalen don ka bɔ den ma. Huwa Allahu alwahidul qahharu. Ala de masa kelen pewu ye, min kan kelen pewu bato wajibira. Ale Ala de karaba masa ye, a ka karabali bɛ danfɛn bɛɛ kan. Yukhbiru taala Bunkasiri ko Ala b'an kibaruya, Ala min kɔrɔtalen don, an anna tanzila hajal kitab, ko nin kitabu jigibaga Huwa alqur'anu alazim, ko min ye kuranaba in ye, min indillahi tabaraka wa taala, kurana bɔra Ala de fɛ, masa min hɛra ka ca, masa min kɔrɔtalen don, kurana bɔra o de fɛ. Fa huwa alhaqu alladhi la miryata fihi wala shakka, kurana de ye tiɲɛ, kurana min ye tiɲɛ, kurana ye tiɲɛ de ye, kɔnɔnafili ni takanasagi tɛ kurana ko in na, sika t'a la. Kama qala ajja wa jalla, komi ni Ala ko, masa min ka bakɔrɔtalen don, wa innahu latanzilu rabbil alamin, Ala ko danfɛnw tigi Ala jigifɛn de ni kurana ye. Najala bihi ruhul amin, Jibrilu dannayama o de jigira ni kurana ye, ala qalbika, i dusukun kan Muhammadu, litakuna minal munzirina, pour i ka kɛ bagabagalikɛla ye, bilisani arabiyyin mubin. Awa kurana jiginna arabu kan jɛlen de la, arabu kan bangalen. Wa qala tabaraka wa taala, Ala ko, masa min hɛrɛ ka ca, kɔrɔtalen don, wa innahu lakitabun azizu, a ko kurana ye kitabuba de, kitabuba, la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi, galon tɛ se ka na a ɲɛfɛla ye, galon tɛ se ka na kɔfɛla ye, maana mɔgɔ tɛ se ka fɛn bɔ kurana la, i tɛ se ka fɛn fara kan. Ala yɛrɛ de kurana tanga. Tanzilu min hakimi hamidi, kurana jiginna ka bɔ Ala de fɛ, masa min ye kiiri masa ye, masa min tanunen don. Wa qala jalla wa ala hahuna, Ala ko nin yɔrɔ la, masa min ka bakɔrɔ talen don, tanzilu kitabi min allahi aziz, a ko kitabu jiginna ka bɔ Ala fɛ, Ala fɛ min ye se masa ye, ay almaniyu alijanabu, Ala min ka fanfɛla in tangalen don, foyi tɛ se ka se Ala ma. Ayiwa, n'a ko a bɛ min kɛ, foyi tɛ se ka bali fana. Alhakim, ay fi akhwalihi wa afwalihi wa saraihi wa qadarihi. Aw Ala de kiiri masa, Ala de kodɔn masa ye, a ka kuma fɔtaw la, a ka kɛwale la, a ka sariya la, a ka latigɛ la. Inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi, Ala ko Muhammadu, ne Ala ye kurana jigi ka ne tiɲɛ de, kurana jigira ka ne tiɲɛ de. Fa abudullaha mukhlisan lahu dina, Ala bato, i k'i ka bato bɛɛ kalasi Ala ye. Ayi fa abudullaha wahdahu la sharika lahu, Ala kelen pewu bato, masa min ye masa kelen pewu ye, jɛɲɔgɔn t'a la, bato wajibira ka kɛ a kelen pewu de ye. Wadu alkhalqa, wadu alkhalqa ila zalika, et puis ka danfɛnw wele ka t'o ma fana. Welelikɛla, welelikɛla, n balimaw, n'u t'a kɛ ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi ma, cidenw bɛɛ ye weleli kɛ ka taa tawhidi de ma, k'u ka weleli daminɛ ni o de ye. Weleli, weleli, dawa, dawa ni tawhidi t'a la, dawatun fasila, dawa barika bɔlen de don. Dawa, dawa ni tawhidi t'a la, dawa barika bɔlen. Fo weleli kɛ ka taa dawa de, dawa ka kɛ ka taa Ala kelen pewu de bato ma. I ka jɔnw wele ka t'o ma, Ala kelen pewu ka bato, tawhidi, jɔnw wele ka taa o de ma. Walimuhum, i k'u ladɔnniya, annahu la tasluhu ibadatu illa lahu wahdahu, i ka jɔnw ladɔnniya ko bato tɛ se ka ɲa foyi ye ni Ala kelen pewu tɛ. Jamana ka karamɔgɔ bɛɛ kan ka cɛsiri nin de la, kutubaw ka minbariw la, derisiw la, jama dalajɛ yɔrɔw la, réunion yɔrɔw la, u kan ka barika don min na, ka min ladɔnniya bɛɛ la, ka bɛɛ wele ka taa min na, o ye Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara kan. Fo bɛɛ ka nin de dɔn, Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara Ala kan. Nin de kan ka mɔgɔw, jamanadenw kan ka wele ka t'o de ma, jamanadenw kan ka ladɔnniya o de la, bɛɛ ladɔnniya o de la ko bato tɛ ɲa foyi ye ni Ala kelen pewu tɛ. Mɛ n'i ye jamana in ye, minnu bɛ jate mɔgɔbaw ye, n'u bɛ mɔgɔw ɲɛ, u bɛ dawa ɲɛ, tɛgɛrɛ bɛ fɔ u la, olu yɛrɛ de bɛ bila jama ɲɛ ka taa kantigɛli kɛ kaburutigiw ye, ka dafalen kɛ kaburutigiw ye, ka ɲɔngiri kaburutigiw ye, ka den ɲini u fɛ, ka sanji nali ɲini u fɛ, ka garijɛgɛ fonini ɲini u fɛ, ka bana furakɛli ɲini u fɛ. O jamana ka diinɛ bɛ jɔ cogo di? Jamana ka diinɛ bɛ jɔ cogo di? Minnu kan ka a ladɔnniya mɔgɔw la ko bato tɛ ɲa foyi ye ni Ala kelen pewu tɛ. Ni olu yɛrɛ de bɛ bila mɔgɔw ɲɛ ka taa fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan. Ko dɔnni jamana de ye jamana in ye. Dɔnni sugu jumɛn? Dɔnni min ni e ma Ala ni su bɔ ɲɔgɔn na, dɔnni min e ma Ala ni tungu bɔ ɲɔgɔn na, dɔnni min e ma Ala ni iri bɔ ɲɔgɔn na, dɔnni sugu jumɛn y'o dɔnni ye? Dɔnni min bato min ka ayiwa k'a fɔ Ala de ka kan ni ayiwa bato bɛɛ ye, o tɛ dɔnni min na, o ye dɔnni sugu min jumɛn ye? An bɛ hataki an ka dɔnni hakika ɲini jamana in kɔnɔ. Kurana dɔnni hakika, sunna dɔnni hakika, jamana in bɛ hatakiya ma a ka ɲɛɲini k'a dɔn. Bɛɛ ko de dɔn ko bato tɛ ɲa foyi ye ni Ala kelen pewu tɛ. A tɛ ɲa bɔli ye, a tɛ ɲa tungu ye, a tɛ ɲa kaburutigi ye, a tɛ ɲa seku ye, a tɛ ɲa maaba ye, Ala kelen pewu. Mɔgɔw k'o dɔn. Wa annahu laysa lahu shariku wala adilu wala nadiru. I ka mɔgɔw ladɔnniya fana ko jɛɲɔgɔn tɛ Ala la, ani foyi dala kelen ɲɛ tɛ. Ayiwa, batofɛn wɛrɛ faralen t'a kan fana, nadiru. Fo i ka mɔgɔw ladɔnniya nin na. Walihaja qala taala, nin de kosɔn Ala ko, Ala min kɔrɔtalen don, ala lillahi dinul khalis, ko diina kalasilen de ye Ala ta ye. Bato min kɛra Ala kelen pe, foyi ma ɲagam b'a la, Ala b'o de minɛ, o de ye Ala ta ye. Ayi laɲini, la yaqbalu min al-amali illa man akhlasa fihi al-amilu lillahi. Ala tɛ baara si minɛ fo baara min ni baarakɛla ye baara min kalasi Ala ye. Ala tɛ baara si minɛ fo ni baara min kalasila Ala ye. Wahdahu la sharika lahu, masa min ye masa kelen ye ni jɛɲɔgɔn t'a la. Awa n balimaw, baarakɛla ka ca koyi, mɛ hadamaden kana ɲaga baara la, kana ɲaga baarakɛla cayali la dɛ. Minali baara ye minali de. Innama yataqabbalu llah min almuttaqina. Ala tɛ bɛɛ ka baara minɛ koyi, Ala tɛ bɛɛ ka baara minɛ. Ala ɲɛsiranɲɛbagaw de ka baaraw bɛ minɛ, dusukun kalasibagaw olu de ka baaraw bɛ minɛ, baara minnu kɛra Ala kelen pewu kama ni fɛn ma fara Ala kan. Qala Qatadatu, ala lillahi dinul khalisu shahadatu an la ilaha illallah. Qatadatu ko ala lillahi dinul khalisu, ko seere kuma ka bato bɛɛ kɛ Ala kelen pewu ye. O de y'a to Fudayili bunu Iyadi, salafu salihu n'u ko baara kalasilen ye mun ye, baara ɲuman ye mun ye? Akhlasuhu wa aswabuhu, baara kalasilen baara sawaba ma. Ala mako b'o de la dɛ, caman in tɛ dɛ, a kalasilen na sawaba ma. U ko a ma baara kalasilen ye jumɛn ye, baara sawaba ma ye jumɛn ye? A ko ija kana al amalu khalis wa lam yakunu sawaba lam yaqbal, lam yuqbal. Wa iza kana khalisa wa lam yakunu sawaba lam yuqbal hatta yakun, hatta yakuna khalisan wa sawaba. Al khalisu an yakuna lillahi wa sawabu an yakuna ala sunna. Fudayl ibn Iyad a ko baara sawaba ma, baara kalasilen, Ala mako b'o de la. U ti o ko baara kalasilen ye jumɛn ye, baara sawaba ye jumɛn ye? A ko n'i ka baara kalasila Ala ye, n'a ma kɛ sawaba ye, Ala t'a minɛ. Ni baara kɛra sawaba ye, a ma kalasi, Ala t'a minɛ. A ko baara kalasilen ye min ye, baara ka kɛ Ala kelen pewu ye. Baara sawaba ma ye mun ye? Baara ka bɛn ciden ka sunna ma, ciden ka taabolo. Ayiwa, pour i ka baara ka minɛ Ala fɛ, a k'i sara, nin sarati fila de b'a la. Baara ka kalasi Ala ye, a ka kɛ Ala kelen pewu ye, laɲini wɛrɛ si t'a la ni Ala ko tɛ. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, a ka bɛn sawaba ma, o ye ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam. N'a ma kalasi Ala ye, o kɛra yɛrɛ jira ni siriku ye. N'a ma bɛn ciden ka sunna ma, o kɛra i bolo bidiya ye. O la Ala mako bɛ baara kalasinen de la. Awa n balimaw, baara b'a la fana ma kalasi Ala ye, a y'a tigi lajɛ, ni dusukun kalasilen tɛ Ala ye, laban t'a la. A bɛ Ala ko bila ka ɲɛsin diɲɛ ko ma. Mɛ ni dusukun kalasilen don, Ala b'o di dusukun kɔnɔ, Ala b'i sabati i ka diinɛ de kan, i ka Ala ko de kan. Mɛ ni dusukun kalasilen tɛ dɔrɔn, i b'a bila. Min kɛra Ala ye, o bɛ to, o bɛ sabati. Min ma kɛ Ala ye, o bɛ taa de. Summa akhbara azza wa jalla an ubadil asnam min al musrikina annahum yaquluna. O kɔfɛ, Ala nana kibaruya boli batolaw la, musiriku boli batolaw. K'u b'a fɔ ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi julafan, ko olu m'u ka batofɛnw bato foyi kama fo k'u u k'u gɛrɛ Ala la. Ay innama yahmiluhum ala ibadatihim, mun y'a to k'olu y'u ka batofɛnw bato, ala ibadatihim lahum, n'u ye batofɛnw bato, annahum amadu ila al asnami ittakajuha ala suwari al malaikati al muqarrabina fi jamihim. Musirikuw taara k'u ka boliw bato k'u bila malika sawura de la, malika minnu gɛrɛlen bɛ Ala la, u y'u bila malika sawura de la, malika minnu gɛrɛlen bɛ Ala la u ka nkalon fɔ la. Fa abadu tilka suwara, u ye o fotow n'o monumanw bato, tanzila lizalika manjilata ibadatihim limalaikata, ka boli ninnu bato in bila malikaw bato palasi la, maana ka boli minnu dila k'u bila malikaw sawura la, k'u bato k'u bila malikaw ka jɔyɔrɔ la, k'a kɛ komi u b'a kɛ ka malikaw de bato. Liyasfa'u lahum inda Allahi ta'ala fi nasrihim wa rizqihim wa ma yanubuhum min umuri dunya, pour malikaw ka b'a kɛ ka boli minnu bato malika sawura la, k'u bila malikaw ɛwa jɔyɔrɔ la, pour u na delili k'u ye Ala fɛ, Ala bɛ se k'u dɛmɛ u ka garijɛgɛ ko ani diɲɛ ko minnu b'u sɔrɔ, Ala bɛ se k'olu dɛmɛ o la cogo min, u na Ala deli u ye, Ala bɛ se k'olu dɛmɛ u ka diɲɛ kow la cogo min. Famal ma'adu, mais min ye sagi ko ye, sagi yɔrɔ ye, lagara lagara ko ye, fa kanu jahidina lahu kafirina bihi, musirikiw tun kafiralen tun don, u bannen tun don lagara ko ma, u kafiralen tun don ni lagara ye. Maana musirikiw ye bɔli minnu bato, m'u bato k'u k'u nafa lagara dɛ, parce que musiriki ninnu dalen tɛ lagara ko la. Olu y'u ka bɔliw bato, bɔli ninnu n'u bɛ malika sawuraw la, pour u b'a kɛ, olu y'a yɛrɛ u b'a kɛ ka malikaw de bato, malikaw na Ala deli olu ye u ka diɲɛ ko n'u ka garijɛgɛ ko, Ala n'o ɲɛnabɔ olu ye. Sinon lagara ko tɛ dɛ, musirikiw dalen tɛ lagara la. Olu ye bɔliw bato mun kama? Pour bɔli bato k'u gɛrɛ Ala la, Ala bɛ se ka u na bɔliw bɛ malika sawura minnu na, u na se ka Ala deli, Ala bɛ olu ka diɲɛ ko nɔgɔya u ye cogo min. U y'u bato ko fara Ala ka o de kama, sinon u dalen tɛ lagara ko la. Qala adadu min al ulama, dɔnnikɛbaga jatew dɔ ko illa liyuqarribuna ila Allahi julafan julafan, ay liyasfa'u lana, an y'u bato pour kan gɛrɛ Ala la, a kun ye mun ye? U na delili ka ɲɛ, wa yuqarribuna indahum manjilata, u na an gɛrɛ Ala la, an ka jɔyɔrɔ, u n'an jɔyɔrɔ gɛrɛ Ala la. Walihaja, nin de kosɔn, kanu yaquluna fi talbiyatihim ija hajju fi jahiliyatihim, nin de kosɔn musirikiw tun b'a fɔ u ka labbayika fɔ la, u ka jahiliya la, n'u bɛ hiji, u b'a fɔ u ka labbayika fɔ kɔnɔ, labbayika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlukuhu wa ma malaka. U b'a fɔ an tigi Ala, labbayika, an y'i lamina, la sharika laka, jɛɲɔgɔn tɛ e Ala la, illa sharikan huwa laka, fo jɛɲɔgɔn kɛlɛ u bɛ min bato ka fara la, o yɛrɛ ye e Ala de ta ye. Jɛɲɔgɔn t'i la fo jɔɲɔgɔn kɛlɛ, o yɛrɛ ye e Ala de ta ye. Tamlukuhu wa ma malaka, e de b'o mara, ale t'i mara, e de b'o mara, ale t'i mara. Donc nin yɔrɔ la, Maka musirikiw ma fɛn fara Ala ka fili urububiya, olu ma fɛn fara Ala ka dali la dɛ, parce que Ala y'o fɔ aya wɛrɛ. Olu de y'a to an ko fɔlɔ ka musirikiw ka fisa sisan ka musirikiw ye. N delila k'a fɔ yan fo ɛwa lahala 11 ɲɔgɔn na, Useyimi b'o fɔ, lahala 11 ɲɔgɔn na ou bien lahala 15 ɲɔgɔn na, fɔlɔ ka musirikiw ka fisa sisan ka musirikiw ye ni o ye. A b'o kɔnɔ, a dɔw de filɛ yan. Fɔlɔw ka musirikiw ye fɛn fara Ala kan bato de la, mais urububiya, olu ma fɛn fara Ala kan. Fɔlɔ ka musirikiw bɛ a dɔn foyi ma dali kɛ ni Ala kelen pewu tɛ, foyi tɛ garijɛgɛli kɛ ni Ala kelen pewu tɛ, foyi tɛ sanji nati fɔ ni Ala kelen pewu. Fɔlɔ musirikiw bɛ nin dɔn. La in salitahum man khalaqa samawati wal ardi la yaqulanna Allah. N'u k'u ma jɔn ye sankaba wolonfila da, jɔn ye dugumakolo wolonfila da, u b'a fɔ Ala. Fɔlɔ musirikiw b'o dɔn, u b'a dɔn min ye dali ko ni o fɛn suguw ye, ko boli ninnu sen t'o la. O de y'a to i m'a ye hali marali Fɔlɔ musirikunw ma marali di bɔli ma, u ka batofɛnw ma. Marali bɛɛ ye Ala de ta ye. I m'a ye, u b'a fɔ u ka labayika kɔnɔ ko jɛɲɔgɔn t'i la fo jɔɲɔgɔn kelen, o yɛrɛ e de b'o mara, ale t'i mara. Rububiya yɔrɔ, olu ma fɛn fara Ala kan dɛ. Aa, sisan ka musirikunw fana bolo, waliju bɛɛ a bɛ se ka den d'i ma, waliju bɛɛ a bɛ se ka garijɛgɛ k'i la, waliju bɛ se ka sanji nati, waliju bɛ se ka hɛrɛ nati jamana kɔnɔ. Olu ye u ye u ka batofɛnw fara Ala kan fil uluhiya wa rububiya. Sisan ka musirikunw dali la o, bato la o, olu ye u ka batofɛnw fara Ala kan fɛn ɲɛnabɔli ni bato yɛrɛ de la. Mais musirikunw ye u ka batofɛnw fara Ala kan bato yɔrɔ dɔrɔn de la, mais min ye ka kow ɲɛnabɔ, ka kow da, u ko Ala kelen pewu de b'o kɛ. Donc fɔlɔ ka musiriku ka fisa. Mɔgɔ caman bɛ silamɛya kɔnɔ, a b'a danbe ka taa silamɛya ma, musirikiya b'a bolo. Fɔlɔ ka musiriku ka fisa u ye nin yɔrɔ la. Wa hajihi subuhatu, Bun Kasiri ko nin subuha min filɛ nin ye, parce que an ko diɲɛ ka fitina ye fitina fila de: fitinatu subuhati wa fitinatu sahawati. Fitina fitina bɛ diɲɛ kɔnɔ, a fitina bɛ munumunu nin ko fila de kan: ni dungo fitina ani ko ɲagambilen fitina. An ko ni dungo fitina, min bɛ hadamaden bɔ o la, o ye min ye, o ye sabali de. Mais subuha fitina, min bɛ hadamaden bɔ i la, fo dɔɔni nafa nafama ka sɔrɔ i bolo. Subuha fitina, min bɛ hadamaden bɔ o la, o ye dɔɔni nafama de. Nin ye musirikiw ka subuha de. Wa haji subuhatu hiya allati itamadaha almusirikuna fi qadimi dahari wa hadisi. Bunkasiri ko nin subuha min filɛ nin ye, nin ko ɲagambilen min filɛ nin ye, a ko musirikiw, fɔlɔ musirikiw ni sisan musirikiw, ko a bɛɛ sinsinlen bɛ nin subuha de kan. Depuis gale fo sisan, musiriki bɛɛ sinsinlen bɛ nin subuha de kan. Ɛ, n ko dɔw yɛrɛ, u b'u danbe ka taa karamɔgɔya ma, u b'a fɔ k'olu tɛ musirikiya dɔ foyi la fo ka bɔli jɔ ka bato dɔrɔn, k'o de ye musirikiya ye. Mais kaburitigi minnu faralen filɛ Ala ka tɛ, seeku minnu faralen bɛ Ala kan, maaba minnu faralen bɛ Ala kan, ale t'o jate musirikiya ye. Olu bɛ min jate musirikiya dɔrɔn, ko bɔli bato, wali bɔli bato. Ah, u bɛ minnu fana bɛ a ka kaburu bato la, a ka walijo bato la, a maaba bato la, n'u ko fulankafuya ni musirikiya b'u bolo, u bɛ mun fɔ? Ko ayi, ɛ, ko anw b'a dɔn walijow ma dali kɛ o, anw b'a dɔn olu ma, olu tɛ sa ka kunu kɛ, mais anw y'u bato de, maabaw de don, mɔgɔ ɲumanw de don, u bɛ se k'an gɛrɛ Ala la cogo min. O de tɛ fɔ hali bi yan. Ayiwa, Bunkasiri ko nin filɛ subuha min ye dɛ, a ko depuis gale musirikiw ani musiriki kura minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ, a k'u bɛɛ ka subuha ye, u ka sinsin bere n'u ka subuha ye nin ko in dɛ. Anw m'u bato k'u fara Ala kan dɛ, an y'u bato de u k'an gɛrɛ Ala la. Nin de y'a bɛɛ ka subuha ye. Wa ja'atuhum rusulu salawatullahi wa salamu alayhim ajma'in bi raddiha wa nahyi anha. Awa, ciden bɛɛ cira, Ala ka tanu an'a kisi bɛ ciden bɛɛ kan, ciden bɛɛ cira ka aradu ko ka kɛ nin kuma de sagi musiriku ma ani ka musiriku bali nin na. Ciden bɛɛ cira o de kama. Mais bi jamana in kɔnɔ, karamɔgɔ de b'a fɔ ko tawhidi kana fɔ, tawhidi kana pɛrɛpɛrɛ latigɛ, k'o b'an fara, k'o ka gɛlɛn. E ye karamɔgɔ sugu jumɛn ou bien i bɛ dawa jumɛn na? Ciden bɛ cira de nin subuha min bɛ musirikuw bolo dɛ, u b'a kɛ ka fɛn wɛrɛw bato ka fara Ala kan, ko an m'u bato, ayiwa, k'u bila Ala place la dɛ, an y'u bato u kan gɛrɛ Ala da dɛ, maabaw de don, mɔgɔ ɲumanw de don. Ciden bɛ cira ka na nin subuha de aradu kɛ, ka aradu kɛ musirikuw kan, ka nin subuha de sagu ma, k'u bali nin na. Ciden bɛ cira o de kama. Wa dawati ila infiradi al ibadati lillahi wahdahu la sharika lahu. Awa, ciden bɛ cira ka weleli kɛ ka taa Ala kelen pewu bato de ma, Ala kelen pewu de ka bato. Ciden bɛ cira ni o de ye, jɛɲɔgɔn tɛ Ala min na. Ciden bɛ cira ni o de ye, Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara Ala kan. Wa anna haja shay'un aqtarahu lmusirikuna musirikuna min indi anfusihim lam ya'zan Allahu fihi wala radiya bihi. Awa, musiriku ni subuha min filɛ musirikuw bolo tɛ, ko an y'an ka bato fɛn minnu bato de, u kan gɛrɛ Ala la k'u barika ɲini de, barika ɲini de dɛ, u kan gɛrɛ Ala la de. Min filɛ nin ye, nin ye fɛn de musiriku yɛrɛ de nin tigɛ u kun na k'a fɔ. U ye nin tigɛ, nin bɔra u yɛrɛ de fɛ tɛ k'a fɔ lam yazan allahu fihi wala yarda wala radiya bihi. Ala ma jɛn n'a ye, Ala ma jɛ a kɔrɔ fana, Ala ma worodo d'u ma, a ma jɛn n'a ye. Nin hoja minnu ni subuha min filɛ musirikiw bolo, Ala ma yamaruya d'u ma, a ma jɛn n'a ye. Bal abghadahu wa naha anhu, Ala y'a kɔn yɛrɛ de k'u balala de. Nin subuha, Ala y'a kɔn, a ma jɛn n'a ye, a ma mɔgɔ yamaruya n'a ye, a ma jɛn n'a ye, bali a y'a kɔn de ka mɔgɔ balala de. Ala ko Kuranna kɔnɔ: walaqad ba'asna fi kulli ummati rasula an ibudu Allah wastanibu taguta. Ala ko walaqad ba'asna fi kulli ummati rasula. Ala ko wallahi, jamakulu jamakulu bɛɛ ni Ala ye ciden de ci u ma. Ciden ci kun ye mun ye ka na u ma? An ibudu Allah, k'a fɔ ka Ala kelen pewu bato, kana foyi fara Ala kan. Wastanibu taguta, u k'u yɛrɛ kɔlɔsi tagutuw ni setani baaraw ni siriku baaraw ni biriya baaraw ma. Ciden ye cira ni nin den balimaw. Awa, bɛɛ ka karamɔgɔ bɛɛ, al ulama warasatul anbiya, karamɔgɔ bɛɛ fana ka hami kan ka kɛ nin de diɲɛ kɔnɔ: Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara Ala kan. Ala kelen pewu ka bato, bato bɛɛ ka kɛ Ala ta ye. Taaguti minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ, musiriki minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ, musiriki kuntigi minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ, mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi o ma. Ciden bɛ cira ni nin de. Manto si ma tɛmɛ, Ala ko manto si ma tɛmɛ fo ni Ala ye ciden ci u ma ko Ala kelen pewu de ka bato, mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi sɛtanɛ baaraw ni taagutiw ma. Wama arsalna min qablika min rasuli illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko wama arsalna min qablika min rasuli. Ala ko ciden ma, ni Ala ma ciden si ci e ɲɛ, illa nuhi ilayhi, fo ni Ala ye wahaw ci o ciden ma de, annahu la ilaha illa ana, ko bato fɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ni Ala kelen pewu tɛ, fabuduni. Awa, bɛɛ ka ne de Ala, bɛɛ ka ne Ala de bato. O ko nin de ye dirikitatɛriya ye, ko dirikitatɛri de ye ale minɛ, ko ale ko bɛɛ ka kɛ ale sago de, ale bɛ min fɔ bɛɛ ka kɛ o de. Ala yɛrɛ de y'o fɔ Kuranna kɔnɔ: fabuduni, a fabuduni. Ala ko bɛɛ k'ale de bato. Ayiwa, bɛɛ dara Ala kelen pewu bato de kama. Ni e ye sira wɛrɛ bɔ i yɛrɛ ye min tɛ Ala kelen pewu bato, i n'o lakali cogo wɛrɛ la lahara bɛɛ. Ala ko ale ye cidenw ci ni o de. Ciden si ma ci e ɲɛ fo ni Ala ye wahaw ci a ma ko ni Ala kelen pewu de bato wajibira, fabuduni. Ayiwa, bɛɛ ka ni Ala de bato, don wɛrɛ kana bato ka fara ne kan dɛ. وأخبر على ينكبر أن الملائكة التي في السماوات من الملائكة المقربين. على ينكبر ko malikiya minnu bɛ sankaba 7 la, malikiya minnu gɛrɛlen bɛ Ala la, wa khayrihum, ani olu tana, kulluhum abidu khadi'una lillahi, ko u bɛɛ ye ale Ala ka jɔnninw de, k'u bɛɛ ye u yɛrɛ majigin ale Ala de. La yasfa'una indahu illa bi'iznihi liman irtada. Malikɛw tɛ se ka delili kɛ mɔgɔ si ye ni Ala ma jɛn n'a ye, illa bi'iznihi, fo Ala ka jɛn n'a ye, liman irtada. Ayiwa, u bɛ surunyali dɔn kɛ min ye fana, k'a sɔrɔ e fana ka baaraw Ala jɛnna n'u ye. Pour yomali kiyama dɔ, hali malikaw bɛ surunyali dɔn kɛ mɔgɔ minnu ye, sarati fila b'a la. A fɔlɔ, Ala ka wɔrɔden malikaw ma u ka surunyali dɔn kɛ ye. A filanan, a k'a sɔrɔ e fana ye mɔgɔ ye, Ala jɛnnen b'i kɔrɔ. I ni musirikɛ ma se Ala ma, i ni bidiya ma se Ala ma. Walaysu indahu kal umara'i inda mulukihim. M'a fɔ ko Bunu Kasiri bɛna fɔ. Ayiwa, malikɛw tɛ Ala fɛ komi ayiwa diɲɛ masakɛw ka minisiriw b'a kɔrɔ cogo min, ani ka a ka gɔrɛnɛriw b'a a kɔrɔ cogo min. Ayiwa, Ala ni malikɛw t'o cogo la dɛ, Ala ni malikɛw t'o cogo la dɛ. Yasfauna indahum bighayri ijnihim fima ahabbu fima ahabbahu lmuluku aw abawuhu. Diɲɛ masakɛw filɛ, ale ka minisiri minnu b'a kɔrɔ, gɔrɛnɛri minnu bɛ, u bɛ se ka taa masakɛw deli hali ni masakɛw ma jɛn n'a ye. U bɛ se ka taa masakɛw deli hali ni masakɛw ma jɛn ni min ye. U bɛ se ka taa masakɛw jɛnna n'a u delili ye, u ma jɛn n'u deli ye, u bɛ se ka masakɛ deli. Kɛlɛ bon, Abdurahmani Sadi. A ko musiriku minnu filɛ ka fɛn wɛrɛw bato ka fara Ala kan, k'u n'u gɛrɛ Ala la, u na kɛ sababu ye ka surunyali don k'u ye lagara. A k'u ye Ala ni diɲɛ masakɛw de misaliya ko damadɔ la. Ala fana ni diɲɛ masakɛw tɛ kelen ye. A fɔlɔ, diɲɛ masakɛ filɛ, i sigi kɔrɔbagaw, i ka minisiriw, i ka gɔvɛrɛnɛriw, mun na u bɛ taa population ka ko lase i ma? Nin ko bɛ, nin ko bɛ, e tɛ xayibu dɔn, i tɛ se ka bɛɛ dɔn, i tɛ se ka bɛɛ dɔn, e tɛ se k'i ka marafɛn bɛɛ ka cogo dɔn, fo mɔgɔw dɔw de ka sɔrɔ ka taa ko dɔ lase i ma, i bɛ ɲɛɲini o la cogo min. Ala tɛ ko bɛɛ dɔn wa? Est ce que Ala y'o ye? Fɛn tɛ dogo Ala la. Ala ni diɲɛ masakɛw bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ nin yɔrɔ la. Diɲɛ masakɛw t'u ka marafɛn bɛɛ lahala dɔn, fo mɔgɔw dɔw dɔ ka sɔrɔ minnu bɛ kow dɔ lase a ma. Ala t'o ye. Musirikiw ye u ka ɛwa batofɛnw misaliya, u ye ɛwa ka ɛwa Ala misaliya komi diɲɛ masakɛw. Ala ni diɲɛ masakɛw tɛ kelen ye. Ala bɛ fɛn bɛɛ dɔn, diɲɛ masakɛw tɛ fɛn bɛɛ dɔn. I ma min lase u ma, u ma min ye, u t'a dɔn. Kelen. Filanan, diɲɛ masakɛ sigikɔrɔbagaw filɛ, i b'a sɔrɔ a ka minisiri dɔ bɛ yen, ou bien i b'a sɔrɔ a ka gɔrɛnɛri dɔ bɛ yen, ou bien i b'a sɔrɔ a ka masurunyamɔgɔ dɔ bɛ yen. Ayiwa, o b'a o kanu b'a fɛ, n'o taara a deli min na, a tɛ se ka ban, a b'o fɛ, o kanu b'a fɛ. N'o taara a deli min na, a tɛ se ka ban, o bɛ taa deli, a jɛnna n'a ye o, a ma jɛn n'a o, o bɛ se ka taa deli, a t'a sara ma yɛrɛ. O tɛ Ala ye, o tɛ Ala ni danfɛn cɛ. I tɛ se ka i ni Ala gɛrɛla cogo o cogo ni Ala ma jɛn d'i ma. Han man jalla yashfa'u indahu illa bi iznihi, jɔn bɛ se ka delili kɛ ni Ala fɛ n'i ma jɛn d'i ma? O tɛ Ala ni danfɛn cɛ. Masakɛw de t'a dɔn karisa kanu min bɛ n fɛ, o bɛ se ka na wuli ka na yɛrɛ ma, ka na don ka direct kin deli fɛn na, sɔn na ma sɔn, a tɛ jɛn ɲini fɛ. O tɛ Ala ye, o tɛ Ala ni danfɛn cɛ. Ala ni danfɛnw tɛ kelen yɔrɔ la. A sabanan, diɲɛ masakɛw filɛ, i b'a sɔrɔ i ka sigi kɔrɔbaga dɔ ou bien i ka masuru dɔ, n'u o nani deli fɛn dɔ la, i tɛ se ka ban parce que i bɛ siran ɲɛ. Nin banna nin bolo, a fana kana taa dabaliw de tigɛ n kama. I b'a sɔrɔ e bɛ siran ɲɛ, n'a nana ko dɔ ɲini fɛ, donc i bɛ sɔn. O tɛ Ala n'a ka danfɛnw ɲɔgɔn cɛ. Ala tɛ siran danfɛn si ye ko a bɛ ko ɲɛnabɔ ye ni o ye. Ayi, Ala, o tɛ Ala ni danfɛn si. Mais diɲɛ masakɛw filɛ, mais i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen, u bɛ siran o ɲɛ. N ye nin bila jɔ yɔrɔ min na, u bɛ min lahala min na, ni ma nin sago kɛ dɔrɔn, n bɛ siran ɲɛ, kana taa tɔɔrɔ lase n ma n ka mara la. Donc i bɛ sɔn a bolo ni o ye. O tɛ Ala ye, o tɛ Ala ni danfɛn cɛ. Ah, i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen, a kanu tɛ e fɛ, a juguya de b'i fɛ, i t'a fɛ, fo mɔgɔ dɔw de ka bila o ɲɛ ka na e fɛ, a bɛ se k'i deli, i bɛ hinɛ a la cogo min. O tɛ Ala ye, o tɛ Ala ye. Donc o la laɲini dɔrɔn, Bunkasiri ye min yira yan, musirikiw ye Ala ni diɲɛ masakɛw, diɲɛ masakɛw ka masurunyamɔgɔw b'u bolo cogo min, n'u ka masurunyamɔgɔw bɛ cogo min dɛ, musirikiw ye Ala fana ni malikaw kɛ o cogo de la. O cogo tɛ. Ala ni, Ala ni ɛwa diɲɛ masakɛw tɛ kelen ye, u tɛ kelen ye. O de y'a to tuma min a ye nin fɔ ko fala tadribu, fala tadribu lillahi la amusala, a kana taa misaliyaw gosi Ala la, kana a kana taa Ala ni danfɛnw kɛ kelen ye, a kana Ala ni diɲɛ masakɛw misaliya ɲɔgɔn ye, a kana misaliyaw kɛ Ala la. Laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Ala ni fɛn tɛ kelen ye, foyi, Ala ni foyi de tɛ kelen ye diɲɛ kɔnɔ, Ala ni foyi tɛ kelen ye. Mɛli masa don, yeli masa don. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Awa, Ala kɔrɔtalen don ka bɔ ma kɔrɔta min ka bon kosɛbɛ, ka Ala ni danfɛnw kɛ kelen ye, ka Ala misaliya fɛnw dɔ la, Ala kɔrɔtalen don ka bɔ ma. Awa, Ala ni diɲɛ masakɛw tɛ kelen ye. Awa, musiriki, musiriki bɛɛ n'a b'a a ka maaba bato n'a ka seku bato min na, ko a bato kun ye ne bolo maaba don, mɔgɔ ɲuman don, ani n gɛrɛ Ala la, e ye Ala ni diɲɛ masakɛ de misaliya ɲɔgɔn na. Ala n'o tɛ kelen ye. Laɲini min filɛ bolo, ko min filɛ bolo, Ala kɔrɔtalen don ka bɔ a ma kɔrɔta min ka bon kosɛbɛ. Wa qawluhu azza wa jalla, ni Ala ko masa min ka ba kɔrɔtalen don, inna Allaha yahkum bainahum ay yawm alqiyamati, ni musirikiw, Ala bɛ kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kiyama, fima hum fihi yakhtalifun ay sayafsilu bayna alkhalaiq yawma ma'adihim. Awa, danfɛnw n'u sagira ka taa Ala ma lagara, Ala bɛ kiiri tigɛ n'u ɲɔgɔn cɛ. Bayna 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 alkhilafi yawma yawma ma'adihim, sayafsilu bayna alkhilafi yawma ma'adihim. A bɛ bolo kalayi bɛ jɔn bolo kalayi a maana bɛ se ka kɛ kalayiki ye, a bɛ se ka kɛ kilafi ye. Kilafi de bɛ ne fana bolo yan. Ayi, sayafsilu bayna alkhilafi yawma ma'adihim, Ala bɛ faranfansiya kɛ sɔsɔli minnu tɛmɛna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, Ala b'a faranfansiya kɛ sageli don kiyama. Ala bɛ sɔsɔli in bɛ faranfansiya kɛ kiyama. N'a ko a kɛra kalayiki fana, a maana ka kɛnɛ yomali kiyama don, danfɛnw, Ala bɛ kiiri tigɛ danfɛnw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ kiyama. Wayajzi kulla amili bi amalihi, awa a bɛ baarakɛla kelen kelen sara n'i ka baara ye, baarakɛla kelen kelen a bɛ sara n'i ka baara ye. Wa yawma yahsuruhum jami'a, Ala ko yawmal kiyama don ne Ala bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Summa yaqulu lil malaikati, o kɔfɛ Ala b'a fɔ malikɛw ma, a haulai iyyakum kanu ya'buduna. Ala b'a fɔ malikɛw yawmal kiyama don, Ala ko ale bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kiyama kɛnɛ kan. O kɔfɛ Ala b'a fɔ malikɛw, a b'a fɔ malikɛw, ah, ni musiriki minnu filɛ nin ye o diɲɛ kɔnɔ, ninnu tun bɛ aw de bato wa? Ala bɛ malikɛw ɲininka nin na. Qalu, malikɛw b'a fɔ, subhanaka, e an tigi Ala, e seniyalen don ka bɔ o ma, anta waliyuna min dunihim, e Ala de ye anw bisiɲɔgɔnw ye, diɲɛ ka danfɛn ninnu tɛ, an n'olu tɛ sira la, e Ala de ye anw tigi ye, e Ala de ye an bisiɲɔgɔn ye, ninnu tɛ. Bal kanu yabuduna li jinna, ninnu tun t'anw bato dɛ, diɲɛ musiriki ninnu, u tun bɛ jinnaw de bato. Aksaruhum bihim muminuna, u caman dalen tun bɛ jinnaw de la, anw tɛ. U caman dalen tun bɛ sɛtani ni jinnaw de la, u ye sɛtaniw ni jinnaw de bato, u m'an bato dɛ. Malikaw bɛ nin fɔ kiyama kɛnɛ kan Ala ye. Wa qawlihi ajja wa jalla, ni Ala ko masa min ka bakɔrɔ talen don, inna allaha la yahdi man huwa kajibu kafaru, Ala tɛ mɔgɔ kanda mɔgɔ min ye nkalontigɛla ye, mɔgɔ min ye kafiri ye. Ay la yursilu ila alhidayati man qasduhu alkajiba wal iftira ala allahi taala. Awa Ala tɛ mɔgɔ kanda, Ala tɛ mɔgɔ bilasira, Ala tɛ mɔgɔ bila ka taa kanda ma, mɔgɔ min ka laɲini ye nkalon de ani ka nkalon tigɛ ka da Ala la. Wa qalibuhu kafiru bi ayatihi wa hujajihi wa barahinihi, n'a dusukun fana ye Ala ka, a dusukun fana ye kafira kɛ ni Ala ka ayaw ye, a n'a ka hujaw n'a ka dalilaw, Ala t'o tigi kanda. Donc ni aya y'a yira mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan ko ani e gɛrɛ Ala la yomali kiyama don na surunyali denw kɛ e ye Ala fɛ ani nafa lagara, e y'a bato ni o de ye, Ala ko i tɔgɔ nkalontigɛla, i ye kafiri ye. A waliju bato na seku bato ni a maaba batolaw minnu bɛ sujudu b'u ye k'u daji ta ka kantigɛli k'u ye kaburu ka dafalen kɛ kaburuw ye ka kantigɛli kɛ kaburutigiw ye ko u n'u gɛrɛ Ala la, u bɛ na hɛrɛ lase e ma ko parce que maaba dɔ mɔgɔ ɲuman don, Ala ko i nkalontigɛla, i kafiri. Wala an ko mɔgɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi, mɔgɔ kɛrɛkɛrɛnlen dɛ, i kana kɛ kafiri ye. Mɔgɔ min y'o giriya ka ban o ma ka siran o ɲɛ, o ye ahali sunna jama de ka tɛmɛ bɛɛ kan. Minnu bɛ sarafu taabolo kan, olu de siranden don, olu de y'a bali kana fɔ mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛn ma ko karisa ye kafiri ye k'a sɔrɔ dalila t'i bolo, i ma huja jɔ a kan. Mais kuranɛ kɔnɔ Ala ye min kɛ kafiri ye, o fɔ i da camancɛ la i kafiri. Hadisa ye min kɛ kafiri ye, o fɔ i da camancɛ ye kafiri. O ɲinini fɛ foyi tɛ k'Ala de y'o kafiriya, ciden de y'o kafiriya. Ayiwa, caman y'i ban Mahamadu bin Wahabu ma o de ma ko a tun bɛ silamɛw kafiriya, a bɛ mɔgɔ kan. Mahamadu bin Wahabu ma silamɛ si kafiriya a ka kitabu kɔnɔ, n b'a ka kitabu kalama. A ye mɔgɔ mɔgɔ kafiriya, Ala de y'i kafiriya. Mahamadu bin Wahabu ye mɔgɔ mɔgɔ kafiriya, ciden de y'i kafiriya. A ma silamɛ si kafiriya a yɛrɛ ma. Bali mɔgɔ min ye mɔgɔ bali silamɛ kafiriyali ma k'a sɔrɔ i ma huja jɔ a kan, dalila t'i bolo, Mahamadu bin Wahabu de y'o gɛlɛya ka kitabu kɔnɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan. Mais Ala ye min kafiriya, a bɛ kafiriya dɛ. Ciden ye min kafiriya, a bɛ kafiriya. Wala ni walijo bato sugu ka taa kantigɛli kɛ kaburutigi ye, ka sujudu bɛ kaburutigi ye, ka wari bila kaburutigi ka kaburu kan. E ka den ɲin'a fɛ, ka garijɛgɛ ɲin'a fɛ, ka sanji ɲinini ɲin'a fɛ, ko a ka hɛrɛ nati jamana kɔnɔ. Ni e ma kɛ kafiri ye, jɔn bɛ kɛ kafiri ye? E ye kafiri de ye, Ala de ye kafiriya, ciden de ye kafiriya. Ala kule k'i ka kafiriya fɔ yan. Ala tɛ nkalontigɛla kanda, Ala tɛ kafiri kanda. Summa bayyana ta'ala annahu la walada lahu kama yaj'umuhu jahlatul mushrikina fil malaikati wal mu'aniduna min al yahudi wan nasara fil ujairi wa isa. O kɔfɛ Ala y'a banganye, Ala min kɔrɔtalen don, ko den tɛ ale bolo, ko den tɛ ale Ala bolo. Komi musiriki jahiliw u b'a nkalon fɔ cogo min ko malikɛw ye Ala ka denmusow ye, musiriki jahili kannagɛlɛnw u bɛ min fɔ ko malikɛw Ala ka denmusow ye, Ala ko den t'ale bolo. Ani yahudiyaw ni nasaraw, yahudiyaw ko Ujeri ye Ala den ye, nasaraw ko Isa ye Ala den ye, den t'Ala bolo. Ala ye aradu kɛ ninnu bɛɛ kan. Musiriku minnu ko malikɛw ye Ala ka denmuso ye, Ala ye aradu k'u kan. Yahudiya minnu ko Ujeri ye Ala den ye, Ala ye aradu k'u kan. Nasara minnu ko Isa ye Ala den ye, Ala ye aradu k'u kan. Den t'ale bolo, ko den t'ale bolo. Faqala tabaraka wa taala, Ala ko Ala min a hɛrɛ ka ca kɔrɔtalen don, law arada Allahu an yattakhidha walada, Ala ko n'a tun diyara ale, n'ale ale tun y'a laɲini a ka den minɛ a yɛrɛ ye, lastafa mimma yakhluqu ma yasau, ale Ala ye danfɛn minnu da tun bɛ dɔ sugantiya o la dɔrɔn k'o ka den ye. Ay lakana al-amru ala khilafi ma yazumun, ni denko tun ka di ne Ala, ni denko tun bɛ ne Ala la, ne tun bɛ den minɛ cogo la k'a sɔrɔ olu bɛ min nkalon fɔ ni o tɛ. Wa haja saratu, ni sarati min filɛ nin ye, la yaljamu uquuhu wala jawajuhu bal huwa muhalu, nin sarati min filɛ nin tɛ sarati ko nin sarati ko a bɛ se ka kɛ ou bien nin bɛ se ka ladaga la, o tɛ don hakili la. Maana ni Ala ko n'ale tun bɛ den minɛ k'a fɔ ja ni Ala tun y'a kanu a bɛ den minɛ la, nin sarati in t'a yira ko ko in ye ko ta ye ko a bɛ se ka kɛ, a tɛ se ka kɛ. Ala bɛ se ka fɛn dɔ dila fɛn dɔ la k'a sɔrɔ a tɛ se ka kɛ fiyewu, o ka ca kuranna kɔnɔ. Wa innama qusida tajhiluhum fima indawuhu wa jamuhu, Ala y'a laɲini ya dɔrɔn ka jahili ninnu Maka musirikinu yahuda ni nasara laɲini ye dɔrɔn, Ala b'a fɛ k'u ka jahiliya de yira dɔrɔn, ani u ye min nkalon fɔ ka nkalontigɛyali yira. Ala y'a fɔ ni o de ye, sinon a kɔrɔ tɛ ko ja ni den tun diyara Ala ye a bɛ den minɛ, ayi muhalu, Ala tɛ den minɛ, o tɛ. Kama qala azza wa jalla, a bɛ komi ni Ala ko masa min ka bakɔrɔ talen don, law arada Allah an nattakhidha lahwa, law aradina an nattakhidha lahwa la takhadnahu min ladunna in kunna fa'ilina, yani ma kunna fa'ilina. Ala ko n'ale tun bɛ den minɛ ko ale tun bɛ den bɔ a yɛrɛ fɛ sanfɛ, ale tɛna den bɔ duguma. Awɔ, lahawa in de ye den ye, n'ale tun ni lahawa laɲini ye den de, ni ale Ala tun bɛ den minɛ ko a tun bɛ a suwasi sanfɛ de, a tɛna den bɔ dugukolo kan yan. Isa tɛ dugukolo de kan, Ujeri tɛ dugukolo de kan. Ni den minɛli tun bɛ ale Ala la, minnu b'a bolo sanfɛ a bɛ den ta olu de la. In kunna fa'ilina, mɛ tafsirikɛla ko in kunna fa'ilina ma kunna fa'ilina, ni Ala t'o kɛ, ni Ala t'o kɛ. Ni ne Ala tun bɛ den minɛ, n tun b'a minɛ sanfɛ dɛ, n tɛna minɛ duguma, mɛ ne Ala tun t'o kɛ, n t'o kɛ, n tɛ den minɛ. A nana aya wɛrɛ kɔnɔ, qul Mahamadu f'u ye, in kana lirahman waladun fa ana awwalul abidina. Nin fana ye sarati ye, sarati min t'a yira ko a bɛ se ka kɛ. Ala ko ciden ma f'u ye, n'a y'a sɔrɔ den bɛ Ala bolo, ne fɔlɔ de bɛ kɛ o den batobaga ye. Ala ko ciden k'a fɔ, minnu b'a fɔ den bɛ Ala bolo n'u y'u bato, ciden k'a yir'u la den tɛ ne Ala bolo. Ni den bɛ Ala bolo, ne ciden fɔlɔ de bɛ k'o batobaga ye. Mɛ den tɛ Ala bolo, Ala ma den minɛ, a tɛ den minɛ fana. Wa kullu hada min babi sharti, fɛn o fɛn filɛ nin ye n'an y'a fɔ sisan ni bunkasiri ye aya fɔ, ninnu nana min babi sarati ka fɛn dɔw de sarati k'a fɔ ten. Wa yazuzu taliqu sarati ala almustahil li maqsadi almutakallim, a dagara hadamaden ka sarati dulɔ fɛn na, fɛn min tɛ se ka kɛ. N'i b'a fɛ pour ewa laɲini, i b'a fɛ ka kuma min fɛ dɔrɔn, ka kuma dɔw fɔ a ye a ka laɲini la, ka laɲini ni kuma dɔw ye k'a fɔ a ye, i bɛ se ka sarati fɔ fɛn dɔ la, Fɛn min tɛ se ka kɛ fewu, o bɛ arabukan na. I bɛ fɛn dɔ dilo sarati dɔ la, i ye min dilo sarati la k'a sɔrɔ o ko masina tɛ se ka kɛ fewu. Donc ninnu n'a ɲɔgɔnna ye o de ye kuranna kɔnɔ. Wa qawlu taala, ni Ala ko subhanahu huwa Allahu alwahidu alqahharu, ay taala wa tanajjaha wa taqaddasa. Ala kɔrɔtalen don, Ala seniyalen don, an yakuna lahu waladu, den ka kɛ Ala bolo. Fa innahu alwahidu alahadu alfardu samadu. Ala de ye masa kelen ye, Ala de kelen pewu don, Ala de ye masa ye ni danfɛn bɛɛ bɛ tila la k'a ka mako ɲini a fɛ. Ala mako tɛ danfɛn si la. Ale de ye masa ye ni bɛɛ b'i mako ɲini a fɛ. Alladhi kullu shay'in abudun ladayhi faqiru ilayhi. Ale Ala de don, fɛn o fɛn bɛɛ, e ye jɔn de Ala fɛ, e ye jɔn de Ala bolo, e ye fantan de ye, hatagilen bɛ ka taa Ala de ma. Wa huwa al-ghaniyu amma siwahu. Ala de kaarilen don ka bɔ a tana bolo. Amma siwahu alladhi qad qahara li ashiya. Ale Ala de fɛn bɛɛ karaba. Fadanati lahu wa jallati wa khada'ati. Fɛn bɛɛ y'a yɛrɛ kɔrɔ Ala ye, fɛn bɛɛ y'a yɛrɛ dɔgɔya Ala ye, fɛn bɛɛ y'a yɛrɛ majigin Ala ye. Ala ye o de ni masaba. Wallahi, wallahi, billahi, tallahi, mɔgɔ min bɛ taa tungu bato ka fara ni Ala ni ka fara ni Ala kan, ka taa tungu wele ka fara ni Ala kan, ka taa seku wele, ka taa maaba wele ka fara ni Ala kan, ka taa i sɔn sɔrɔ kaburutigi la, ka t'i mako ɲini a fɛ ka fara la, wallahi, e ma Ala dɔn, i ma Ala ka bonya dɔn, i ma ka karama dɔn, e ma Ala dɔn. Kuranna min bɛ sen ka su ni tile ko ye kuranna kara, ye kuranna jigin. Ewa, a murusikiriya caman fɔlɔ, musiriki caman fɔlɔ, mun bɛ bila jama ye ka taa sɔn sɔrɔ kaburutigiw la dɛ, i b'a sɔrɔ kuranna durusibagaw b'o la. Kuranna b'a kun na, ni ayaw b'a kun na, a bɛ taa sɔn sɔrɔ kaburutigi la ka den ɲin'a fɛ, ka bana furakɛli ɲin'a fɛ, ka sanji jiginli ɲin'a fɛ, ka lafiya ɲin'a fɛ, ka kantigɛli k'a ye. Kuranna b'a kun na. Fo kuranna ka kala ka faamu de, n balimaw. Kala in tɛ koyi. Fo kuranna a bɛ n kun na, n b'a harafu tilɛ komi biɲɛ kala. Bɔnɛkayimu y'o de fɔ. O tɛ kuranna dunkaya ye dɛ. Fo i ka kuranna faamu, ka kɔrɔ faamu, ka baara kɛ ni kuranna ye dɛ. Hara kana sɔrɔ, a kana sɔrɔ i kun na yɛrɛ, mais a kɔrɔ faamu, i ka baara kɛ n'a ye. Kuranna dunkaya ye o de. Mais anw ye kuranna dunkaya ye nin kan yɛrɛ yɛrɛ de, dɔnkilida ka kuranna kɛ dɔnkili ni kan yɛrɛ yɛrɛ ye. Kuranna dunkaya tɛ nin ye dɛ. K'a sɔrɔ jamana falen don musirikiya la, tunguw faralen bɛ Ala kan, bɔden faralen bɛ Ala ka jamana in kɔnɔ, iriw faralen bɛ Ala ka jamana kɔnɔ, kaburutigiw faralen bɛ Ala ka jamana kɔnɔ, diɲɛw faralen bɛ Ala ka jamana kɔnɔ. Kanw bɛ yɛrɛ yɛrɛ ni kuranna ye, ka kuranna kɛ dɔnkili ye. O kuranna faamura, o kuranna ma faamura. Ala ka faamu d'a ma. O de y'a to wagati ye n minɛ. Sinon Bunkayimu tun b'a ka kuma dɔ fɔ yan Madariju Salikina kɔnɔ, mais wagati ye n minɛ. A ko kuranna bɛɛ tawhidi. A ko ka ta kuranna k'o fɔ a kun. A ko kuranna aya si tɛ ni tawhidi t'a kɔnɔ. Kuranna aya si tɛ ni tawhidi t'a kɔnɔ. Ni Ala sɔnna, sini n'o o fɔ wagati y'an minɛ. An bɛ Ala deli, Ala k'an kɛ tawhidi tigiw ye. Ayiwa, n balimaw, ni mɔgɔ min ye weleli wɛrɛ la ni tawhidi weleli tɛ, i tɛ weleli la dɛ. I b'i balo cogo ɲini de la, balo cogo ɲini ani jama ɲini ni tɔgɔ ɲini ni majamuni ɲinini. Sinon ni mɔgɔ o mɔgɔ ni e ko e ye karamɔgɔ de ye, ko e bɛ cidenw nɛw de la, e bɛ weleli kɛ dɛ, jamana bako bɛ weleli min na, u k'a faamu, o ye tawhidi de. A ma faamu hari dɔɔni. Fo tawhidi de ka faamu jamana in kɔnɔ. An ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi ma, Ala kelen pewu ka bato. An ka mɔgɔw bɔ danfɛn bato la k'u bila Ala bato la. An ka mɔgɔw bɔ u ka tugu danfɛn wɛrɛw kɔ, u ka tugu ciden ka sunna kɔ. Jamana hami bɛ nin ko fila de la. Ara ni iriw ma bɔ ɲɔgɔn na. Ciden ka sunna n'a ka taasira, ciden ni walijuw ma bɔ ɲɔgɔn na. Ciden bɛ sariyali kɛ, walijuw bɛ sariyali kɛ jamana in kɔnɔ. Waliju fulana de ka taabolo ye ninnu ye. Anw bɛ waliju fulana de kɔ, anw bɛ karamɔgɔ fulana de kɔ. Ale de ka taabolo nin, ale de ko an ka nin kɛ. Ciden ta tɛ lajɛ, hadisa tɛ lajɛ. Fɛn wɛrɛ bɛ bato ka fara la k'Ala ni suw ma bɔ ɲɔgɔn na jamana in kɔnɔ. Ciden ni walijuw ma bɔ ɲɔgɔn na jamana in kɔnɔ. Fɛn bɛ ni jamana ka karamɔgɔw bolo ka taa sigi k'a ko baro ni yɛlɛ ani jusuma min ni bɔsɔ min ni o tɛ dɛ. Fɛn b'an bolo ni o tɛ dɛ. Fo Ala ka bato. An ka hadamadenw bɔ danfɛn bato la, danfɛnw batoli la, an k'u bila Ala kelenfɛnw batoli la. Fo hadamadenw ka Ala ni danfɛnw bɔ ɲɔgɔn na. Fo jamana kɔnɔ an ka weleli kɛ mɔgɔw ka ciden ni sew bɔ ɲɔgɔn na, ani walijuw ni maabaw, ciden n'u ka bɔ ɲɔgɔn na. Sira tɛ seku bolo, sira tɛ maaba bolo. I kɛra maaba ye cogo cogo, i kɛra seku cogo cogo, damana sira t'i bolo. Sariyalikɛla ye ciden ye, siratigi ye ciden ye. Abubakari ma damana sira sɔrɔ a yɛrɛ ye, Umar ibn Khattabi ma damana sira sɔrɔ a yɛrɛ ye, Usumana ma damana sira sɔrɔ a yɛrɛ ye, Ali bun Abi Talib ma damana sira sɔrɔ a yɛrɛ ye. Walijuw bɛ Afiriki, an ka jamanaw kɔnɔ, damana sira b'u bolo. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Zumar a daminɛ.